N'an ye Mali ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ tubabuw donna ni yɔrɔ fɔlɔ min ye o de ye Kayi mara ye nka o donni a kɛra cogo jumɛn la Gawusu Fofana okɔlikaramɔgɔ dɔ maa dɔ mun ni a bɛ Kayi kokɔrɔw dɔn kosɛbɛ ale ka fɔ la Médine de fɔlɔ sigira ka don Mali kɔnɔ yan nɔ porte d'entrée kɔnɔ et en ce moment comme Kayi n'existait pas u nana don Médine yan de fɔlɔ ka sɔrɔ ka digi Kayi kan si j'ai bonne mémoire je crois que c'est en 1908 ou 1906, je ne sais pas, qu'il y a eu le transfert à Kayi. Walasa ka se k'u ka baaraw sigi sen kan kɛlɛ ka se k'o matarafa kosɛbɛ ko Faidherbe ale filɛ fɛn mun ye fɔr k'o sigi Médine a ka fɔ la kasabi dɔw sarala Gawusu Fofana a ye 1000 de sara ma 5000 francs ka tila ka 1200 francs de cadeau 240 kalo o kalo ko b'o d'a ma quoi o tun b'o sara ye o waati la olu o ye nafoloba ye a b'a jira tuguni k'a fɔ Kayi de kɛra faba fɔlɔ ye k'a bɔ au commandement militaire k'a kɛ chef-lieu yɛrɛ k'a kɛ capitale yɛrɛ pour le Soudan o kɛra o waati de la Kayi de kɛra a première capitale ye jagoko ta fanfɛla la Gawusu Fofana b'a jira k'a fɔ Kayi tun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ magasinbaw caman olu tun bɛ Kayi jago yiriwali sira fɛ o sokɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun jɔlen don ni fara de il y avait maison de commerce fɛn fɛn na Kayi bibi na o y'a caman tete quoi parce que o ye dugukolow fɛrɛ ka sow fɛrɛ mɔgɔw y'a te k'a k'u sago ye a ka caman kɛra parpaing ye sisan n'o tɛ Kayi ne tun jiginna Kayi suguba kɔnɔ a so bɛɛ tun bɛ jɔlɛ fara de la walasa o sokɔrɔ ninnu kana datunu olu ye ɲinini kɛ waatiw tɛmɛnen na ministère mun ni o ka baara bɛ ɲɛsinnen jamana kokɔrɔw ani jamana fɛnkɔrɔw matarafali ma au niveau du ministère de la culture an ye revendication kɛ k'a fɔ k'u ka a bɛɛ classer patrimoine national u ka fɛɛrɛ kɛ ka taa classer o kosɔn bâtiment kɔrɔ minnu tɔɔra sisan nɔ an sera k'olu sauver ayi bi n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali sɔrɔko ta fanfɛla la Kayi jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la